an balimaw a y'aw bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan an ka bi kɛnɛ kan ani muso ŋana dɔ de ye bisimila a tɔgɔ ko madame Togola Balikisa Siribe a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kumantu ma. Balikisa ye baaraboloba de sigi misiw b'a bolo u bi jɛgɛmɔgɔw kɛ u bi fɛn caman kɛ u bi sɛnɛ kɛ wa u ka sɛnɛfɛnw fɛnɛ u b'olu bayɛlɛmaliw bɛɛ lajɛlen kɛ. Barakisa i bisimila Malikura musow ka kɛnɛ kan mun ye baara in kanu don e yɛrɛ la? Komi ne ni cɛ kun taara jamana kɔnɔ an taara baara sira de fɛ donc ne ye musow ye u bɛ fɛn caman bolo caman de b'u la yen nɔ u ye hakilinaw di ne ma ne fana seginnen ka na n sigiyɔrɔ la a y'a to ne fana ye n bolo da fɛn caman na n bɛ nakɔ sɛnɛ ninnu kɛ n bɛ bagan mara kɛ n bɛ jɛgɛ mara kɛ n ye baara yɛrɛ daminɛ boulangerie baara de la fɔlɔ ka na ye ko denmisɛnninw caman bɛ bɔ ka taa tungan fɛ bon ni ye boulangerie sigi sen kan parce que ne bɛ dugu min yɛrɛ la tɛ Kumantu dugu yɛrɛ kɔnɔ mɛ n bɛ Tabakɔrɔ de Tabakɔrɔ ni Kumantu ye kilo 7 ye n nana boulangerie dayɛlɛ ye denmisɛnninw bɛ baara k'o kɔnɔna na k'u yɛrɛ fana ka nafa sɔrɔ kɔnɔna na k'u bali ka taa tungan fɛ taga la o bɛɛ la fini baara fana nana don kɔnɔna na fini bio 100% ne b'o de kɛ. A bɛ fini sɛnɛ i ka o foro de kɔnɔna la yen nɔ wa? Ayi ne tɛ fini sɛnɛ ne ni muso wɛrɛw de bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o muso ninnu o bɛ fo muso 800 bɔ ne n'olu bɛ ɲɔgɔn bolo bi a bɛ 800 bɔ olu ni yan fana ka jan olu bɛ taa ye fini sɛnɛli ye ne fana bɛ fini san ka na muso wɛrɛw bi yan nɔ olu fana de bɛ ne dɛmɛ ka fini ko k'a jɛ ka sɔrɔ an b'a kɛ bɔrɔw kɔnɔ ka ni minnu b'a san yan nɔ u b'a san ni minnu tɛ sanni kɛ yan fana n'a bɛ taa yɔrɔ min na an b'a bila ka taa yen nɔ. Mɔgɔ joli bɛ e bolo baara la i ka ferme yɛrɛ kɔnɔna la kuruba la? Ferme yɛrɛ kɔnɔna na ani nakɔ ni foro ni boulangerie la a bɛ sɔn ka mɔgɔ 50 bɔ muso caman b'a la. I bɛ misi mara kɛ wa i ka misi ninnu fana ye misi siya façon dɔw ye minnu ka ɲi kosɛbɛ awa e sera ka ni misi ninnu siya sɔrɔ cogo di k'u lamara tan? Ne misi ninnu siya sɔrɔ cogo min na u nana ne ma ko misi minnu bɛ n bolo farafin misi minnu bɛ n bolo k'u bɛ se ka insémination kɛ o la ko u y'a ɲɛfɔ n ɲɛnɛ bon ni fɛn fɔra ne yɛrɛ dɔrɔn ne kɔni ye mɔgɔ min ye ne bɛ n kun don a la ka a kɛ ka filɛ bon ne ni mɔgɔ u y'a fɔ sigida mɔgɔ caman ye mɔgɔw tora ka sigasiga ne kɔni ta ma ko ye dɛ ne ye n kun don a la u ye essai kɛ ne ka misi 3 ye u nana ni o échantillon ye k'a kɛ ne ka misi 3 ye kelen ɲana tɔ 2 ma ɲa mais ma découragé n segira o 2 kan tuguni fo ne nana kɛ sa n nana misi ninnu si sɔrɔ. An bɛ don min na i ko bi misi joli bɛ aw bolo ye parce que ɲɛ b'a la a bɛ nɔnɔ camanba sɔrɔ. Awɔ ni misi kumaba ninnu cɛ ni muso faralen ɲɔgɔn kan a man ca dɛ misi 10 o ye misi 10 ɲɔgɔn ye ne fɛ la a kana caya mais a ka kɛ qualité a ka kɛ misi ɲumanw ye quoi. An y'a ye fɛnɛ i bɛ nakɔ sɛnɛ fɛnɛ kɛ musow b'i bolo minnu bɛ nakɔfɛn ninnu fɛnɛ bɔ ala y'a dɔn aw kɔni aw sigilen bɛ yɔrɔ min na Kumantu in na ani Tabakɔrɔ fanfɛla ninnu na y'a dɔn mɔgɔ caman ka balo sirilen don e ka o fɛn ninnu na e bɛ se ka mun fɔ an ye o kan i bɛ ka nafa sugu jumɛn de sɔrɔ nin sɛnɛkɛfɛn ninnu na yala a ye yɛlɛma don i ka diɲɛnatigɛ la wa? A ye yɛlɛmaba don ne ka diɲɛnatigɛ la yɛlɛma ye mun ye ne yɛrɛ ko tɛ ne bɛ se ka mɔgɔ minnu dɛmɛ diɲɛnatigɛ la muso minnu n'u nana n'u ye baara kɛ ni ne ye olu bɛ fitinin min sɔrɔ olu nisɔndiyalen de n'o ye o ka bon ne bolo ni fɛn caman ye muso dɔw bɛna tile kɛ ka fini in ko ni wula sera u ka sara bɛ d'u ma o sara in dɛ hali u tɛ se u ka so u fana bɛ taa balo de san ka t'u ka denw balo bon o min y'o ye o nisɔndiyaba de ye ne bolo. I bɛ baara in na sisan nin y'a san joli ye? Ne bɛ baara in na bi k'a daminɛ boulangerie min san ma a bɛ san 16 bɔ dɛ gɛlɛya caman sɔrɔ la ka bɔ duguba ka na k'i bɛna boulangerie yɛrɛ n y'a daminɛ boulangerie min na k'i b'o sigi burusi kɔnɔ courant tɛ yen ji tɛ yen e y'a dɔn ko man nɔgɔ mais ala barika la komi ne cɛ a bɛ jɔ n kɔkɔrɔ fɛn caman na an nana ka na forages kɛ ka groupe san an bɛ buru bɔ n'o ye an nana to la dɔɔni an bɛ panneau solaire dɔw fana kɛ ka activité dɔw fana kɛ ni o ye mais wagati min na ko activité dɔw bɛna san sɔrɔ n'o ye finiko ye gɛlɛyaba nana bi an kan n'o kɛra coronavirus nali ye o y'a sɔrɔ fini minnu sannen b'an bolo n ye gɛlɛyaba sɔrɔ wagati la fini tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si bɛɛ ko bana nin bɛ yen o wagati kɔni n'an ye gɛlɛya sɔrɔ. Welekan jumɛn b'i bolo musow caman de bɛ e bolo baara in na yen nɔ o ye koba de ye i ye muso 800 kulu min ko fɔ nin ta n'olu bɛ fini bɔ ka na n'a bɛ tɛmɛ e fɛ fana ye sirabaw de ye. Ne bɛ min fɔ musow ye an ka wuli k'an cɛsiri sanni i b'a fɔ mɔgɔ ma n dɛmɛ n ka wara la o y'a sɔrɔ a kun b'i bolo mɔgɔ si sigilen tɛ se ka dɛmɛ f'i ka wuli k'i jɔ de k'i cɛsiri ni musow ser'u yɛrɛ kɔrɔ duw bɛ diya dugu
bɛ diya jamana yɛrɛ bɛ diya. An lamɛnbagaw nin tun ye Madame Togola Balikisa Sidibe ka kumakanw de ye. An y'ale de to bisimila an ka Mali kura musow ka kɛnɛ kan bi. A k'an bɛn waati wɛrɛ.